Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. Ah, est-ce que bonne nouvelle mbébi, est-ce qu'on y a la kagina sangono? Bonne nouvelle follow du Malio. Anga SU25. Aye bara damine avec aye jahanama skita. Aye jahanama tasuma de skite rusu kumbi. Bi 13h wati ni mafli. Kidal yani ka bomenaka kata kidal au srala. Terusu taraku beta barajugo ko tasuma dauka. Et Sado Kamara ka irisitaka la amena kuma do fana bena bunya bela jele aklima. Sado Kamara tara kuma mun fo. Sado Kamara discours min kala malien. Wallahi ma sorasiye na bora Thomas Sangarla ma sorasiye Afrique mun de la ka nyogo discours kala folo tubabu ka dugula. Mais ala ka barka do la ala ka a keshiye ka dima colonel Sadio Kamara ametla ka kuma Sadio Kamara ka tout de suite abela jele mena famia. Malien bonne nouvelle flana muye. Ivoirien tchè dore bora ka kasi kale muso e malien yi. Ale bora ka Mali gosi doron a muso na de saba. Muso a de saba ka ku choué fo Mali la. Asime Mali kungoro tare. Ivoirien tchè muso de flaka bolita. Ayra ka video be amena ka video kala. Comme malien ka yafa le ma. Comme malien ka le muso dama ha. Comme malien me Mali fede. Mali yere wolo de. Itsa ka Mali la gosa nyana. Aya cheto a che Ivoirien ale Mali chebe ka kuma Mali ka dro aya denu che choué mena muso photo ira aula a video ere fana be galonte de ko Côte d'Ivoire ambassadeur mu fana be France aya kangara da Ivoirien mu be ka boka Malien dogoya Côte d'Ivoire ambassadeur mu be France abora aya kangara da uye ko na Ivoirien de fe ye France kitara Mali ambassadeur la ko ka ta manifestation ke Assimi contre la kabe jahanama tasuma sigoku a prévu béa galonté. C'est pour vous dire que le Mali et la Côte d'Ivoire c'est le même pays. Bravo le président Alassane Ouattara. Ambe Alassane Ouattara fou. Quand Ivoirien a délégation de Fana pour la Côte d'Ivoire, koube Bamako ambe oromina bi. Agno information soro ku tara kamena foka benke ne ala sonama ko Ivoirien ga mogo binani Ivoirien ga mercenaire binani durumbe ne ala sonama ambado asimite mogo juguye asimi binu bebla ala teme. Anga surasu ye opération daele. Ou bien opération ke Kayi, ou bien ke Gawo, ou bien ke Tombouctou, ou bien ke Kidali, ou bien ke Centre la, Mopti, Ségou, Sévaré, ou keleme ka opération daele, ou keleme ka front daele Robela, armée ka communiquer bia, ametla ka communiquer bela jelen kala. Malien, mena nouvelle de fana foyana akabo, mena kuma do fana akabo aklima. Sadio Kamara tara discours mi kara tubabu ga dugula, ma ngini malien den bela jelen fe, anga do Sadio Kamara yi, ala ka kama siye. Che shimani fo tubabu ma kuyito e kuya farima. Sadio Kamara bola avion la kapan Europe kuna. Atara irisiu ka dugula. Atara irisiu ka dugula. Katara Franci. Sadio Kamara ka discours. Nema discours e mun farela tubabu ma. Oh! E politicien munun bora. Shogeli yani tubabu bla nyogona. Shogeli tara bi Franci kono. Shogeli discours mi kara nason zirina. Politicien be Shogeli kele. Ko Shogeli yani dien be bla nyogona. Mais Sadio Kamara e mun fo. Wala farani Shogel taye angana nyoko nege Shogel ta kene effet kene Sadio taye mais en réalité anga tien fo Sadio ka kuma farela ka teme Shogel taka Sadio Kamara ye Shogel sofedi Shogel yereka Shogel be repo la bonne nouvelle be Shogel nogale mbadidu fa be ka sport beke Shogel be ka sport beke bi Shogel be baro keni be foite Shogel la a y reposer tout va très bien donc a nyafo malien dem bela jelengena Sadio Kamara tara kuma mu fo irisu fe ambe ala dele ala ka kama chier. Wallahi. Et d'abord, politicien mounou meka koule, ko Shogel debe ka dien bekele. Sadio Kamara ye Amérique gauchi. Sadio Kamara ye anga président febebe Afrique. Ka be gauchi, ka be aira bela koute faso jola. Koube franchika barala. Awa ko antise ka ben. Antango be ka franchika barake. Sadio Kamara ye cheya deke. Mounou mounou te Sadio Kamara don. Sadio Kamara de surasiye. Mena segere de fo Sadio Kamara ga Malion te Malion ma romi mebi. Sadio Kamara Mali norbe mena domina. Oga soro terroriste ye Kidali mine Sadio Kamara Mali surasi be bolla ka marfa blaka boli Sadio Kamara ye marfa ta kijo na ka mobilier kale be sa kate bob Kidal dafe Général Gamou de nana ka Sadio Kamara deli Sadio Kamara ka patron ke Général Gamou de bravo Général Gamou Sadio Kamara ko mbe sa Mali no fe Mali no be mina domina Sadio Kamara kashiradi mugo chamate Sadio Kamara do mena fo mugo nyina Sadio Kamara surasi mi do ate boli kisenya Sadio Kamara de le seul soldat malien mogo mi jo kayam fara non te pas Kidal
Sadio Kamara yi jona ka mobili ni Sadio Kamara na be kiseti la ni Sadio Kamara be kiseti la terroriste no fait abe boli da tejo tobe ele prix tactique a benaje Sadio Kamara toke Sadio Kamara te ele prix tactique kede Sadio Kamara ba buntede anga taka antola dron awa tere kila c'est le seul soldat mogomi na est terroriste a te boli kataka ale be boli kada terroriste kali ale be terroriste gen setegende la na ma soro abe kise chala na ni kise ya jabe terroriste bene ka boka binduguma ka façon ka da awa cheshi te sala shetala ni ke Sadio Kamara ka bita ki ibi koka Sadio Kamara terroriste mun ko kare ate ban terroriste chama be no plaque de bu ko la ko Sadio Kamara la be ko kare na yimine ki tati bilay te joy singa Sadio Kamara c'est un vrai soldat bilay talay surasi au kadne bilay ni surasi duru mun fleni nyebe Maliki Diaw fanana Maliki Diaw nyogo surasi ga dogo de ne be Maliki Diaw korofo cheme Maliki Diaw c'est un vrai soldat ça il faut le dire mais au kadne ne be ka sauver de menako mu manine afaka na digawla Sadio Kamara tera kuma mun fo aye kuma suicide de fo aye kuma fo kuma mi towu te yafima kuma mi towu ti toy kuma mi ni towu ya me ida bila uti toy ute yafima fana Sadio Kamara ya nindi alama aya dakirama aya di malion ma awa malion anga Sadio Kamara souvi malion Sadio Kamara kuma mun fo billahi tallahi nema mogoye ko mogo de la ka kuma nyogo fo ko tenintigi do Mali kono ko Afrique tenintigi na bola Thomas Sankara la billahi nema mogoye muntari jo tobu ga dugula kata kuma fo il est le seul soldat malien mogomi karala kati jo tobu yere ka dugula ko tobu mai ko tobu be fe ka ang dambe de bossana ko tebe mi ko tebe chini on va dire vraiment bravo au colonel Sadio Kamara ni bara munke ama ngini Sadio Kamara fe mogo te ngina nyimi ka desa kukalala Sadio Kamara ni sigira kana ni sigele mfla kana malla I kolosi ni tuwawu bi kele e karala kata tuwawu denonce chogomi munu man kere fede adema mogo nne nyabe o mogo chama na mafo adema mogo bede nyabe ni pion koro munna de ibi méfier de la Sadio Kamara wallahi ka bara nyana ambe do de ken do yede Sadio Kamara bila ka discours nyoko mabo ngina sankono abena la che sisa u ya donde ko shogali kelente ka surasu kere ugo ah non shogali yani bebla nyoko na mais Sadio mu fo bila ka juguni shogali tay ka takana shogali tay efeka parce que fara Nations Unies kono mais billahi Sadio Kamara yi mufa ka farni shogali tay ka Sadio Kamara ye CEDEAO gauchi Sadio Kamara ye France gauchi ay Amérique gauchi ay Angleterre gauchi ay to be gauchi Koute Afrique nyale fe katla ka yira tuguni ko Mali ba yi ka yere ma horonyata katla ka yira tuguni ani irisu bolobe nyogomolo katla ka yira tuguni ko irisu de kono jele mbanye katla ka yira tuguni ko tubabu le keleman deme katla ka yira tuguni ko tubabu yere de terroriste katla ka yira ko France yere de terroriste aya be gauchi nyogonku ay coup de point de dit anye bonne nouvelle sabana mi soro sanno ko français o ka RFI fana kuma na sanno ko magorombe kasila de ko Mali est prévu munta contre la France aux Nations Unies. Ko c'est très grave. Ametla ko fana secret be dévoilé, bela jelen ko me. Amangini Sadio Kamara fait. Inale mu flengue. Président Assimi ay do fra Sadio Kamara ka sécurité ka oye kelenge. Sadio Kamara est discours mi kala. Amangini Mali activiste beke. Beka vidéo ke ka Sadio Kamara supporter. Beka Sadio Kamara photo ki ka profil là. Beka Sadio Kamara faux. Beka publication ke. Beka comment on appelle là? Beka posu ke ka Sadio Kamara supporter aye kuma mun fo il mérite le respect. Sadio Kamara kuma ka mun fo aya je ortemuna Sadio Kamara kuma ka mun fo aya bla ortemuna angala je ortemuna aya traduit aga ke bamanangai aya traduit aga ke maragakai aga ke flakai aga ke temashikai aga ke dogonokai aga ke fenge comment on appelle là koroborokai aga ke kampeye Mali kawoka ali bozokan aye Sadio Kamara kumaka aya traduit malien ka don atara cheya kuma mun fo abe fondement ko panafricanisme abe fondement ko faso de nyumaya abe fondement ko faso jo abe fondement nyengere ni di ambaro sayate foye Sadio Kamara enyakoro mais ala kama ante fe ikasa ala kana foye kila Sadio Kamara de grâce ambi service kele de deli Sadio Kamara ani Assimi amba service kele de deli aw febi aya ke ala kama aka justice refondé aka faso dem protéger amba deli de do parce que on ne be ka o demebi on te fait on na ka kele
wallahi ne be ala deli ka kira deli ala kana foyi ke awla ne se ku tungara be dima koro mais ne ma dara ni fen kadi aw ye ka teme anka aw karara ka bara mun ke billahi ne aw nya aw perdi ambe siècle wara ke ambe 100 keme wara ke billahi ante aw nyogona si soro ayaw nidi ka di ala ma ka dakirama ne se ku be dimi akoro wallahi aw goyan ite abe ne famia ne te fe aw ka aw dugu ka gre awla ka fanga de dafiri o de dusuma kasa be ne mine ne se ku tungara te kone nata be aw kan ala yini sababu ti aw mabi aw kana ngina sababu ko Sadio Camara aw sababu ye M5 RFP di aw sababu ye Yerewolo Deboussalam Pardi aw deme baga o ye Yerewolo Deboussalam Pardi o ye M5 RFP o ye mouvement Victoire et Gloire o ye CDM nye o ye CPM nye o ye comment on appelle GPM groupe patriote du Mali ani Fomba nka Korema ani Bouye Vision ani comment on appelle ala boyko ka CPM ani Mali mouvement babbe aitara ka mogo olde abe foli mako les forces de changement aya ke ala kama akolu consulter anolu ka barake ayeni moko koron ntui akana srample ay tawtola ani to ube nyogona de awa ay déclaration de guerre de ke ambe oromina ko bi angeni baw deme Mali somaw Mali moru Mali chrétien Mali karamogo abise ka do Sadio Camara yi ani Mali sorati bela jeli ani ni transition mogo yi ay wula ka kolosuta ay wula ka chesri billahi kala de dabole fleni to abu fleni ni ani fo to abu ma uti toy ni ani fo to abu ma ubi kele ni ani fo to abu ma billahi au défi de la scellé awa Sadio ya nidi alama ya dakirama aya da fasoma alaka kisi alaka kama herayi Sadio wallahi ambe sa inofe amba ofe mais amba critiquer li mika akana digi awla anta d'abord ko ka fanga tien na bina aw de fleka Afrique benya elebi Songo ye kuma do fo amena Ousmane Songo ka kuma kala Ousmane Songo no ye Sénégalo ka fenga chenge Songo bora aye kuma mu fo mena Songo ka kuma kan kala aw ne ambe jekala de nyoko fe Songo ko asimika chesiri ko barabi inde et Sénégalais ka opposant Ousmane Songo a kokona le kera présent kale be Sénégal troupe bla ko kana Mali deme comme ki salbe ka Sénégal sur asi munun bla kube kana casque bleu la ou be kana France ka barad la ou be kana oni ka barla awa oni be ka France de ka barake Ousmane Songo no Sénégalais ka opposant a kokabe sa asimi no fe Afrique bébé ka coulé asimi no fe bi Afrique Europe Asie Assimi, vous êtes rentré dans l'histoire. Ni a Sadio Camara ni baranyumanke grâce à Assimi. Ni a Shogel ni baranyumanke grâce à Assimi. Assimi ambe e fou. Ambe ika barakela bela jele fou. Assimi ka barakeden de Sadio Camara yi. Assimi ka barakeden de Shogel yi. Sadio billahi ye kuma mu fo ne ngaji bora. Ne shira kunu ne be ka duwa do Sadio yi. Ne shira kunu kashi de la. Parce que njorole me Sadio Camara la. Billahi ne jorole mba de be Sadio la. Njorole mbila ala kana fo ikila. Shira ka duwa de kie. Ala ikana fo igeni sorasi insila. Ala hakili nyuman duma ala ambi deli ede masaka masai ika transition sauver ika hakili nyuman duma ika toni force de changement ou ka baraka nyoko fe o de be se ka aw sauver bi Ousmane Songo bora aye kuma mun fo Assimi ngena mena Ousmane Songo ka kuma kan kala aw ne ambe je kula je nyo de fo ayana ngo bi video kadide bi video yi aw bala je aw be nisonjia aw be yele kwa avec la ka fo ko ja ko segu tungara katal nyo de fo aw bela jele ngena ne segu tungara wallahi ne be ala de dele ne ka do be aw ye aw surasi nunu bila aw be kadini de A à Z aw be ko kadini aw surasi be kadini ala kana aw fara de ay ala ka aw to be mais ni nge munye ni ofo domina o kana diga wula kwa wallahi njena fembe ko parce que mba donc ka aw fasada o de kadawiye mais bi mbe Sadio fasada mbe guitare ta ka Sadio fasada très bien Sadio bravo billahi ye kuma mun fo tete Mali kono surasi kuna mun de la ka kuma nyoko fo billahi dans toute l'Afrique nina san kono 2022 c'est le meilleur discours de l'année. Billahi que Dieu te bénisse. Iye kuma mvoye Afrique be kuna wolo. Sadio Camara ne sira ka do geni ki kuno. Ala kana fenge ni kila. Ousmane Songo no Sénégal ka opposant. Ousmane Songo bora ka kuma ay adresser anga président no e Assimi Goïta. Ousmane Songo kuma kan fle mena Ousmane Songo kuma kan kala président Assimi ambe je kula me ñoko fe. Nos frères maliens. De leur dire qu'ils font notre fierté. De les encourager à rester dans ce siège. D'encourager le président Assimi Goïta parce qu'il n'a pas perdu la face. C'est ceux qui voulaient l'humilier qui aujourd'hui sont obligés d'aller à Bamako manger du fognon. Donc il n'a pas à rougir. Et nous lui disons que nous l'encourageons et qu'il doit continuer à rester très proche de son peuple. Parce qu'en politique, il n'y a que cette réalité. Il faut faire de la politique pour son peuple. Voilà. Kaleba deli Assimi fait quoi Assimi ka geraka peuple là. Kaleba Assimi deme quoi Assimi ka toka peuple quoi. Assimi ika peuple. Oye munu bora le 14 janvier.
oye M5 RFP, oye Yerewolo Debout Paris, oye mouvement M5, oye mouvement Victoire et Gouloir, oye CDM, oye CPM, oye Korema, oye Bouye Vision, oye Aïtra Ankaramo, Aïtra Kamoroye, oye Jamil Bitar Kamoroye, oye Korema, oye GPM, oye groupement B, Mounoubora les 14. Mais Mounouma bo les 14. Ni Tuguru ko billahi ta'ala uba dafiri dala. Ambe ka sran oro dinga. Anga kuma to la me. Diebebe ka iladi ni kuma yi. Ni kuma yi na me c'est très important président Assimi. Anga to la me. Voilà. Kale ba deli. Ika peplu. Mumbe ki sutra. Kano la bla faso den juguye. Kana fo ko non. Ninge ninke. Ubena ninke ta ikle. Parce que ebe ka munu nyene ko ke foka djien wulite ko ja wuluye. Foka djien wulite to e fana. Mais obe dese iladi. Mais ni ka peuple la bla ni ko kibe besa boke ni ko kibe nyada la je gauche à droite ibe boka bi duguma ala kan kisoma ni ane se gutungara be dima koro ne mago ta ka warla ka wardine ma aya bla au kuna fana ni ala e sanga do dima kana bla i kungolo fana na ko no hali se gutungara borala de toutes les façons on est aimé munu beta geraula de ol de ba fo ti ay segu ma baula segu ka kuma ka chako jugu olu mogo de be fe ka o bi dinge kono olu ga langini odiye me fe ko woro di fo ngena anga Ousmane Sonko ka kuma to la me. C'est ceux qui voulaient l'humilier qui aujourd'hui sont obligés d'aller à Bamako manger du fognon. Donc il n'a pas à rougir. Et nous lui disons que nous l'encourageons et qu'il doit continuer à rester très proche de son peuple. Parce qu'en politique, il n'y a que cette réalité. Il faut faire de la politique pour son peuple. Qu'il ne se détourne jamais de cet objectif. Qu'il ne se laisse jamais embrigader dans des discours politiciens où on va lui dire que c'est toi qui es là, tu es le tout-puissant, qui reste collé aux intérêts de son peuple. Ils gagneront cette guerre contre la gangrène djihadiste par la grâce de Dieu et par les efforts des Maliens et par les efforts de tous les Africains. Si ce problème n'est pas réglé jusqu'en 2024, nous avons vu que Macky Sall a rapatrié les quelques éléments sénégalais qui étaient là-bas. Puisqu'ils n'étaient pas là-bas en tant que Sénégalais, ils étaient là-bas parce que la France lui avait demandé d'amener des troupes. Mais si ce problème n'est pas réglé jusqu'en 2024, si nous sommes élus président de la République, nous dépêcherons des troupes pour soutenir nos frères maliens et en finir avec cette gangrène. Abana peu, moi bana peu, Ousmane Sonko bora aye nogo kuma la peu. Sadio Kamara, merci beaucoup. I aklito hier là. I djidja Sadio Kamara ini jeunesse ka baraka nyonga fe be orona ko bi. Amago baula, ala kana foi ka aula. Donc ayaka justice ako be réformer. Malion, bonne nouvelle du membe. A une bonne nouvelle flana soro. Ko Ivoirien tche do de bora ka yafa deli Malien fait. Kale muso bi bala ko parce que Mali critiqué. Bon, o besa do Kamara auka faso de nyumaya di. Aya la jede Ivoirien tche do de bora akuma kan flene. Ko Malien ka yafa lima. Aya kuma kana je. Demandez pardon à ma femme qu'elle rentre à la maison. Elle n'a qu'à revenir à la maison avec les meilleurs sentiments. Elle n'a qu'à revenir à la maison pour la paix. Elle n'a qu'à revenir à la maison pour ces deux pays frères qui ne sont jamais laissés. Et quels que soient nos différends, quels que soient nos querelles, on reste des pays frères. On reste frères. Donc vous demandez pardon. Je vous, la présidente, on ne sait jamais, peut-être vous pouvez la voir quelque part. Je ne sais même pas, c'est la bien quitté la ville d'Abidjan. A Moussodi Bola, allez Mali de critiquer ka Assimi neni, ka Shogeli neni, et a Mousso de Flek ka Mourouti, a Mousso et Malien Moussodi. Mousso ya ka Kassao Kourou chouet, fo Mali la. Ay Malien yere wolo, ni Mali, ibe moga ka Mali la goucha chite Malien yere wolo yi. Meka chien de fo yana koui. Mousso che Ivoirien di. Che kuma sugu be fo Mousso ma. Mousso sera dro kaka Kassao Kourou chouet. Ka Côte d'Ivoire black. Mokota na be woro kelemina. Nyo de fo bela jelengena. Bien samedi 20 août 2022. Ni Ivoirien chain de bora ka yafa deli Malien de bela jele fe. Kale kumbe dofo Assimi ma. Kale kumbe dofo Malien ma. Ko Malien ka ke alak anakira kama. Ko Malien ka yafa alema. Kale ya Mousso. Kale kumbe dofo Mali autorité ma. Kale Mousso bora kaka minan kuru kata. A den fla be den saba. Ko bani ale ni Mousso nyonche. Kale be yafa deli Malien fe. Ko Malien kale dema wala sale be se ka Mousso yuchuga amna. Oba ira ko Mali ni Côte d'Ivoire be kelinge. Amba kuma fana la. Alassane Ouattara kangarda. Munu be Côte d'Ivoire nube ku yere ke ku be Malien kele. Alassane Ouattara kangarda uye ku gana se Malien ma de. Bravo Alassane Ouattara. Nyode fa bela jelengena. Ko fama manjugu de fama kerefe mogo de jahili nafigi escroyi. Merci le président Alassane Ouattara. Merci beaucoup. Côte d'Ivoire ambassadeur mbe français ay kangarda ko Ivoire mana bodongodo ko kata Mali a document bebe metla ka blanga page sans fait. A yere ba kala. Ninta bloku ye de. Awani Ivoire chain de be ka yafa deli Malien bela jele fe.
k'a muso ye malien de ale dɔ fɔ Mali ma dɔrɔn a muso y'a ka kasaw kuru den 2 ou bien den 3 mun ɲɔgɔn cɛ a y'a den bɛɛ cɛ chouette ka bɔ cɛ ka so kɔnɔ cɛ bɛ kule la a bɛ ka yafa deli malien bɛɛ fɛ ngo Mali pisanen de do Assimi pigiri dɔ bɛ ko Assimi n'a donna Assimi malien bɛɛ taara Assimi ka université de la ima Mali kanu Mali yɛrɛ wolo den hali y'a bila fo diɲɛ dan a bɛ sa Mali nɔfɛ awa malien muso in de filɛ ka yira muna muso in fana photo yira aw la cɛ bɛ tila ka muso in photo yira aw la dɛ ni malien muso in an ka lajɛ. Demandez pardon à ma femme qu'elle rentre à la maison. Elle n'a qu'à revenir à la maison avec les meilleurs sentiments. Elle n'a qu'à revenir à la maison pour la paix. Elle n'a qu'à revenir à la maison pour ces 2 pays frères qui ne sont jamais laissés. Et quels que soient nos différends, quels que soient nos querelles, on reste 2 pays frères. On reste frères. Donc vous demandez pardon. Je vous, la présidente, on ne sait jamais, peut-être vous pouvez la voir quelque part. Je ne sais même pas si elle a bien quitté la ville d'Abidjan ou alors si elle est encore là. Voilà, je viens. Mais c'est des frères qui ont lancé le message. Hein. C'est des frères qui ont demandé que vous divorcez. Tout le monde divorce. Aïcha, voici Aïcha. Regardez-vous. Voici Aïcha qui est là. Aïcha. Aïcha Maïga. Regardez. Aïcha est dangereuse. Vous voyez? Nia musodi. Ne cɛ muso de ko Aïcha Maïga a photo filɛ nin cɛ muso min bolila muso photo filɛ cɛ taara sigi Facebook sanfɛ ka kɛ kasi ye ko maliyɛnw k'a kɛ ala kama k'u ka muso yɔrɔ ɲini ka d'a ma ale ye maliyɛnw saboter dɔrɔn ka Mali la gosi dɔrɔn a muso sera k'a ka kasaw kuru ka taa Mali la Mali yɛrɛ woloden i tɛ Mali la gosi a muso min bolila ka bɔ a fɛ yen dɛ a bɛ ka muso photo de yira ko maliyɛnw k'ale dɛmɛ ko ka muso yɔrɔ ɲini voilà a yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na dɛ voilà nin ye Ivoirien de dɛ voilà tu vois comment c'est triste. Il faut aussi réfléchir. Ah, Joe. Abela, je l'ai dit à Balade. Tu vois, maintenant tu plais seul. Où sont tes collègues patriotes sont où? Tes collègues patriotes sont où? Et tous sont en brousse. À demain, ils sont couchés avec l'écho. Tu entends maintenant dans tes politiques Facebook. Tes collègues, ils sont où? Ils ne sont même pas mariés comme toi. Tu as vu? Abenya Ben Nade. Maintenant tu plais sur Facebook maintenant. Où sont tes collègues? Compatriotes. Où dépenser à ta famille? Quand tu mets dans les conneries des... J'ai fait mes vidéos, je n'ai jamais insulté les Maliens. Tous les Maliens peuvent témoigner ça pour ceux qui me suivent sur ma page. Je n'ai jamais insulté les Maliens. Aïcha, et je ne suis pas grossier. Je n'ai pas été éduqué de cette manière. Je n'ai jamais, je dis bien, jamais insulté les Maliens. Et même si c'est autre pays, moi je n'insulte pas les gens quand je fais mes directs. Je n'ai jamais insulté. L'éducation de moi, Fofana Abou le Djouli est reçu là. Ça ne me permet pas d'insulter les gens, d'injurer les gens. J'ai été très bien éduqué. Je viens d'une famille musulmane qui était, en tout cas, pour nous, une famille qui nous a très bien éduqués. Donc je demande pardon à tous les Maliens que je peux offenser. La Côte d'Ivoire et le Mali, c'est 2 pays frères. Quand il y a fait des Maliens, Bella Jelly fait. Ah, Malien Bella Jelly fait. Quand on muso rongi nga dama. Afleni. Je demande pardon à tous ceux qui peuvent trouver des voies et moyens. Je dis bien des voies et moyens pour parler avec ma femme. N'importe où vous la voyez. Il n'y a rien de tout ça. Les histoires des soldats, les histoires de comment dire Côte d'Ivoire, Mali, c'est des choses qui sont passagères. C'est des choses qui vont passer comme rien n'était. C'est pas pour cela. C'est pas pour cela que vous allez casser toute une famille. C'est pas pour cela que tu vas quitter sur ton lit conjugal. C'est pas pour cela que tu vas laisser les enfants et partir. Elle est sortie avec 2. Elle a 2 enfants avec moi. Elle est partie avec mes 2 enfants. Et je ne sais même pas où elle est rentrée. Donc je vous demande pardon. Je demande pardon à tout le monde. Il ne faut pas se fier. Ne te file pas aux réseaux sociaux pour agir. Voilà. Ah ben là je l'ai dit ça. Je l'ai dit ça non. Quand Malien dili ala nakira kama. Quand muso vraiment muso boula ka bafi parce que quand dofo malima. Donc ARN yoro sande. Et avec comment be flé ça de. Alors ora fona tukuni Ivoirien et ora fona mena bonne nouvelle de Frère là. Côte d'Ivoire ambassadeur Moube France a bora a kumana a photo flemena photo boka irala. Côte d'Ivoire ambassadeur mbe France a noti de ke ko Ivoirien do kumbe fe ka wuli France ko ka taga
manifestation que Mali contrôle là. A flène Malien. A photo flène. Ni Côte d'Ivoire ambassadeur di. Ou ye photo mirana quoi. A koko Ivoirien chic na Mali ambassadeur là. A photo flène là. A écrit fana que écrit flène. Nous appelons sur les réseaux sociaux que des appels. Les appels sont adressés aux Ivoiriens et Ivoiriens de la diaspora afin qu'une manifestation soit organisée devant l'ambassade du Mali à Paris pour demander la libération des militaires ivoiriens arrêtés à Bamako. L'ambassade de Côte d'Ivoire en France tient à rassurer la communauté ivoirienne que tous les efforts sont fournis pour le chef d'État, le président Alassane Dramane Ouattara, pour obtenir le règlement pacifique. Donc, au rôle, c'est bien en rôle là. Voilà. Donc, enfin, les prix, tout à ne pas prendre part à cette manifestation dont l'initiative n'émane d'aucune organisation de la diaspora ivoirienne en France et les exhorte à continuer à placer leur confiance dans le leadership et la sagesse du président Alassane Dramane Ouattara. Comment bela jele foli fleka bampeu ko Alassane Ouattara ko kuga faraka bo malieuna. Comment maba? Quel est Alassane Tchao? Ou lale Mɔgɔ minnu tɛ Asimi fɛ olu de wulila ka taa Ivoirien dɔw pousser dɔrɔn kuma bɛɛ filɛ nin ye dɔw yɛrɛ o muso yɛrɛ perdu yɛrɛ nin tɛ yɛlɛ ko ye sa i muso bɛ segin ka na sa ne yɛrɛ b'a deli ne bɛ intervention kɛ quoi et puis muso comme muso tɔgɔ na jamu bɛ n bolo i b'a ka téléphone numéro di quoi donc tu vois k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛnw ko o ni problème na bi nouvelle ka ca dɛ o ni problème na maliyɛnw an bɛna kuma o ni problème kan c'est très important. No. Donc, quand il y a fait bella jelengena, ambe oro mina bi. Malien dem bella jele ki dija, angan tege di nyogoma. Ange information tellement do sura sisa. Ka foko oni oro la, oni niveau la, ko anga sura siu. Kuye fenga mun do Franci contre la oni niveau la. Franci re jat gele bebi. Franci be ka essayer ka kodo. Souvent, il y a des lectures qui sont appel de donga téléphone qu'on a tout lecture be tege. Maintenant papier ma be ma kalanga nya ko me fe ko roni fo ko niveau bola euro bola peu parce que téléphone ne be lecture ke téléphone de la appel do be balga do téléphone gono donc il be lecture ke rona abe sota euro kuna ce qui fait qu'il be arlanti doni me fe ko roni fo quoi sinon je lis très bien donc malion ora de ko entre parenthèses ni donc a fo bela jele ngena ambe roni na sanno oni ora la ouye et fin de la boka irana France 24 kumana ko accusation keleme français contre la qu'on a abouti là que c'est très grave répertorié par le Mali. Pour le moment, on n'a que les affirmations de la partie malienne. Dernière chose, certaines de ces intrusions ont déjà été reconnues par l'armée française. Par exemple, celle de Talatay, le 6 août, il y a 2 semaines. Barkhane avait revendiqué dans un communiqué officiel avoir mené des frappes aériennes antiterroristes. Sans l'autorisation du Mali, dit le ministre Abdoulaye Diop. Et là se pose une autre question, Chantal, une autre question, Kassoum, celle de la légalité des interventions de Barkhane qui ont eu lieu entre le moment où le Mali a officiellement dénoncé les accords de défense qui le liaient à la France, et ça c'était seulement au mois de mai dernier, le 2 mai, et la fin du désengagement de Barkhane, et ça c'était au début de cette semaine. Au cours de cette période, il y a une forme de flou et surtout de divergence entre les deux pays sur ce que Barkhane était encore légalement en mesure de faire sur le territoire malien. Alors voilà pour les violations de l'espace aérien, David, et pour l'accusation la plus grave, celle de soutien direct au groupe djihadiste. Alors cette accusation, elle est, il faut le dire, moins étayée. Selon la lettre du ministre Abdoulaye Diop, les incursions aériennes françaises auraient servi à Barkhane, je cite, pour collecter des renseignements au profit des groupes terroristes et pour leur larguer des armes et des munitions. Donc ce sont des accusations, vous l'avez dit, très graves, mais là, pas de liste, pas de lieu, pas de date. Quand même, le chef de la diplomatie malienne assure qu'il dispose, et là je le cite encore, de plusieurs éléments de preuve. Il n'en fait pas état dans sa lettre, mais on peut du coup imaginer qu'il les réserve pour la réunion d'urgence qu'il demande au Conseil de sécurité de l'ONU. Kassoum, vous avez une autre question pour David Bachet. Oui, j'aimerais savoir encore quelle peut être la suite du processus au sein du Conseil de sécurité, alors que la France est l'un des 5 membres permanents. David. Mais c'est vrai. Alors sur ce processus, l'ONU n'a pas encore été très claire, faut le dire. Un porte-parole a juste précisé que le Mali, n'étant pas membre lui-même du Conseil de sécurité, sa demande devait à présent être relayée par un des pays membres du Conseil qui
une fois officiellement saisi, déciderait de répondre favorablement ou non à la demande de Bamako et donc d'organiser ou non cette réunion. Alors pour rappel, le Conseil de sécurité est composé des 5 membres permanents, dont la France, vous l'avez bien dit Kassoum, mais aussi les États-Unis, le Royaume-Uni, la Russie et la Chine. La Chine qui en exerce d'ailleurs actuellement la présidence. À ces 5 pays s'ajoutent 10 membres non permanents, dont plusieurs pays africains, le Kenya, le Niger et la Tunisie. Alors si l'un de ces 15 pays relaie la demande malienne, ce qui semble bien possible, la Russie notamment est le nouveau grand allié du Mali, eh bien le Conseil décidera de tenir ou non cette réunion d'urgence. Ensuite, et vous avez bien raison de le relever Kassoum, la France est un membre permanent du Conseil, ça veut dire qu'elle dispose d'un droit de veto pour bloquer une éventuelle résolution. Mais ce droit de veto n'empêcherait pas le Mali de bénéficier d'une tribune de premier plan pour faire ses révélations sur un éventuel soutien de Barkhane au groupe djihadiste. Auquel cas, même si le Conseil de sécurité ne prenait pas immédiatement de résolution, eh bien, ces révélations ne pourraient pas rester sans conséquence. Le processus au Conseil de sécurité pourrait s'arrêter là. On attend encore les précisions de l'ONU. Mais la France, prise à partie devant le monde entier, serait bien obligée de répondre aux arguments ou preuves que le Mali affirme détenir. La situation serait alors inédite, pour ne pas dire explosive. Ko Chine ne be o fenga nyamogo la same orom na ko bi les 5 membres permanents ni Mali est planté mi do Mali te membre permanent mais ni irisia do sano Mali to la ou be France la joka France ngininga ni Mali est prévu ira dongo do ko Abla Job ko prévu be Mali bolo ka fo ko France de be ka terroriste deme no prévu ira la dongo do France fana kanga boka ere defa ko ni France ma fo ka ere defa ko France ka ko bane peu o de kuma sebele be ya orola Malien. Et ça c'est très grave. Aya uche siri surasu. Aw munu me fangala. Aw bena mogo min lebu no to ko Franci. Akoma no gonde. Abarama no gonde ambo fanyana bide. Aya uche siri halibi parce que abe fait ka Franci lebu de. Donc ube tentative sugu be ken cliflani konana. Ube tentative sugu be ken cliflani konana mais aya aklito aw yere la. Aw ka dia aw naka force les forces de changement ay barake no lui. Billahi Président Bina Afrique ou Béou ou Tchamambéou ou Mouniesi force de changement ma. Il mourra de Bokono Kelingono. S'il n'est pas patriote, Kana Guerreila. Il doroni, il croquet, il dormuso, il cromuso. Si il ou elle n'est pas patriote, Nia Guerreila Bilahi, Malion Betikeila, Awaika Fanga Bibi. Ode Mali Fanga Bebi. Sado Kamara Aya Aklito Ayerla. Asimi Aya Aklito Ayerla. Anga Douba oui. Ni Segene Sekutumara Ebi. Yere wolo be mogo wakelen di koko do surasiala M5 RP be mogo wakelen di koko do surasiala CDM be mogo wakelen di koko do surasiala CPM be mogo wakelen di koko do surasiala Korema no e docteur e Fomba ka mogo wi olu be nani mogo wakelen buwe ka mogo be nani mogo wakelen Aitra ka mogo be nani mogo wakelen o bebe fra nyoko ka o be nani mogo nyama wi et puis enquête morale be ka beka o korota ko na ku be tade ay mogo ay force de changement en compte akatoka ko chama c'est-à-dire que akatoka kochama sara oula. C'est très très important. Jamana be servi de bolobi. Namo ouli kanjo bilanga jamana be boanta yala. Ay barake main dans la main avec les forces de changement. Ora temene ko fe kabala. Kanga armée succès ba kebi malien ameno oro fana boko ira aula Mali armée succès do kebi anyo de fana ngo bi vidéo dimanche na bo ngina sankono biye samedi 20 août 2022 malien anga armée succès ba de kebi succès folo ye jumenge ani terroriste ou karlanga mogola ou tara ko selon les informations a oro besebene flemme na oro kala malien a besebene flemme oro la terroriste ou la ki nyeshi anga mogoma ko fuka tout attaquer bi pendant que Oubek attaque Kai ou tatola Kai je m'excuse Kidal je m'excuse après 10 minutes de l'attaque l'attaque a été repoussée par la puissance de feu des femmes côté ennemi un blessé et 2 blessés côté ami à suivre combat mateme 10 minutes drone combat que la 10 minutes drone yo combat que 10 minutes combat bana peu Mali gagnera Malika SU-25 o de be Mali armée bolo bi ka taga combat ke Sadio Kamara yi kuma kele fo ko bi Mali be se ka yere ma horonya ke Mali ba ka avion wuli ka ta horo mi adia sangolo bekara avion e bi Mali armée be ka wuli ni puissance de fedi armée ere communiquer mi ke mena communiquer kala au nanga jango communiquer faname ce côté est très très important Mali armée communiquer blanc ko communiquer
numéro 055 de l'état-major général des armées. L'état-major général des armées informe l'opinion qu'après le dernier communiqué hebdomadaire du 4 août, les FAMA ont continué la recherche et la neutralisation des terroristes ainsi que des destructions de leurs sanctuaires dans le cadre du plan Maliko et de l'opération Keletigi. La précision du renseignement a focalisé les opérations sur les actions d'opportunité, des actions aéroterrestres et des frappes aériennes contre les groupes terroristes dans une asymétrie et profitant des couverts et la période hivernale. Dans le théâtre Est de l'opération Maliko, les FAMA ont consolidé des positions suite à l'abandon sans coordination par Barkhane et la plateforme aéroportière de Gao 15 août 2022 par le renforcement de l'emprise des Tessides avec des visites de démantèlement. Donc Mali ont communiqué parce que information est obéie. Où il y a bilan que le 10 août, les FAMA ont mené une reconquête offensive contre les positions terroristes dans la zone de Boni. Le bilan fait état de 8 terroristes tués et des armes emportées. Le 13 août, les FAMA, au cours d'une opération spéciale contre les éléments terroristes dans le secteur de Baguineda, cercle de Sofara, ont fait un bilan de 5 terroristes neutralisés, 4 blessés, dont 2 très graves, un PK récupéré. Le 14 août 2022, après les frappes aériennes, les FAMA survenus le 13 août aux environs de 0h38 minutes contre des bases de Katiba, Sama dans les forêts Godoware, situé à 30 km au nord-est de Mondoro. Le bilan fait état de 22 terroristes neutralisés, dont 10 combattants proches du terroriste Oumar Ongoiba, y compris une grande figure recherchée du nom de Aboura Ongoiba alias Ozeila. 37 blessés évacués vers une base. Donc, où y a terroriste Nyamogo Bachaman de Faga, donc blessé là, où y a base ou chi, où y a terroriste ou base ou chi, où y a boli kata robela. Donc, armée be kaka barake. Un avion be sanglo fambe sur toute l'étendue du territoire national. Donc, à Foyena, information tellement moukoumbe et armée ka orola, oyo oroi, zone sudi fanala, Kayi marala, Yelimane marala, Joila, Kuchala, Segu, o dugu be, ou be ka opération gani bela, ou yeterusu faga bela. Donc, on sait qu'à Fokamba Bekala, Nangama Bekala, Antena Tla émission nabi. Donc, on y a fait bella jelengana, Ambero Minakobi, Amanga tranchon Morofo, Barao Tabulu Kain, Anga SU 25 Keni, Olu Keni, Olu Beka, Barake Chubeka, Barake Uchugala. Donc, Malion, ni ala sonama, donc on avait ka information colombla, mais à Canada aussi là quoi. N'y a moun fana ou de information lakikaye, ou de kundo Malion, Akambe, ala ka hereke armée malienne. Sado Kamara, aya aklito aouyer là. Et président Assimi Aklito Aouerla, ni information de Kumbebi, Akambe Chevre.